Juma février kalo tile 27 san 2026 DMS TV channel muso oni cɛ oni yatuma aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'u ban kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen mɛ ni kɔnɔ ani mali kɔ kan aw ka don kibaru ni y'o wagati seli sani an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni ka ni n'a carilen ani ka hakilinaw di hakilina jɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafonibaw min b'an bolo ni ka olu da tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Araba tɛmɛnen février kalo tile 25 san 2026 o kun ye conseil des ministres an ka Mali jamana kɔnɔna na o conseil des ministres le senfɛ min yɛrɛ kɔni an ka Mali kɛnɛyako ministre ni o ye colonel Assane Bajalo Ture ale kɔni bɔra ne k'a lase an ka ministres bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'a fɔ k'an bɛ wagati min na fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye dengue bana ye ko k'a bɛ ka caya kosɛbɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na. An bɛ wagati min na fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Niger finitigilakaw olu cɛsirilen don sanga ani wagati fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la walasa min yɛrɛ kɔni Niger jamana kɔnɔdenw n'u b'o la fɛ olu ka lakana ka se ka sabati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko février kalo tile 16 hali ni février kalo tile 22 san 2026 ni ɲɔgɔn cɛ la yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni Niger ka finitigilakaw olu ye opération caman yɛrɛ kɔni kɛ Niger jamana kɔnɔna Niger ka finitigilakaw ka kɔrɔ fɔlɔ k'u ye opération ba min yɛrɛ kɔni kɛ ko opération nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni nɔbɔ ka d'a kan opération nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Niger ka finitigilakaw k'u sera ka banbati wali maa caman bɔlen ani na u sera ka bolo da maa caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka bisa bɛ kɛ maa mun na k'a fɔ ko banbati wali maa jɛɲɔgɔn yɛrɛ kɔni don ka wali jugu kɔnɔna na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni États-Unis ale ni Iran olu bɛ kuma ɲɔgɔnya la u ni ɲɔgɔn cɛ la walasa ka se ka bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ u ka fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ kɔni na ka d'a kan min yɛrɛ kɔni États-Unis ale bɛ ka Iran accusé ko Iran bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ne ka arme nucléaire yɛrɛ de kɔni dilan o ko hukumu yɛrɛ kɔni na an y'a ye k'a fɔ ko araba tɛmɛnen février kalo tile 25 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni États-Unis gouvernement maaw ye olu bɔra ne ka wariko sanction kuraw yɛrɛ kɔni ta ne ka bi Iran yɛrɛ kɔni kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ tile 2 in yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni Iran ale ni États-Unis ka kumaɲɔgɔnyakɛlaw yɛrɛ kɔni u bɛna na taa Suisse jamana kɔnɔna na walasa ka se ka négociation yɛrɛ kɔni daminɛ. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi farafinna continent yɛrɛ kɔni kɔnɔna na jamana minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu bɛ k'a dɔn ni wagati yɛrɛ kɔnɔna k'a fɔ ko nafaba yɛrɛ kɔni bɛ u ka dugu jukɔrɔfɛnw yɛrɛ kɔnɔna o ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna don tɛmɛnen na min yɛrɛ kɔni ye Zimbabwe gouvernement ma olu bɔra ne ka décision yɛrɛ kɔni ta ko min yɛrɛ kɔni ye Zimbabwe ka dugu jukɔrɔ nafamafɛnw yɛrɛ kɔni ye k'a tɛ bɔ bilen ne ka taa n'a ye jamana wɛrɛw kɔnɔna na k'a fɔ ko ka a koli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ yen nɔ ko usine minnu yɛrɛ kɔnɔna na dugu jukɔrɔfɛnw yɛrɛ kɔni bɔli kɛ Zimbabwe jamana kɔnɔna na k'a wajibiyalen don u ka usine de raffinage yɛrɛ kɔni fɛnɛ jɔ Zimbabwe jamana kɔnɔna na walasa Zimbabwe ka dugu jukɔrɔfɛnw kana na bɔ ne ka taa jamana wɛrɛ kɔnɔna na bilen k'a fɔ k'a bɛ ko ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Araba tɛmɛnen février kalo tile 25 san 2026 o kun ye conseil des ministres an ka Mali jamana kɔnɔna na o conseil des ministres de senfɛ min yɛrɛ kɔni an ka Mali kɛnɛyako ministre ni o colonel Assane Bajalo Ture ale kɔni bɛ alerte da an ka Mali ministres bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye dengue bana ye k'a bɛ ka caya kosɛbɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na kɛnɛyako ministre yɛrɛ kɔni ka kɔrɔ fɔ la ko ni ye dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔni ta ne k'a lajɛ ka nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni fɛnɛ la i b'a dɔn k'a fɔ ko dengue cas ninnu yɛrɛ kɔni ko danfaraba donna u ni ɲɔgɔn cɛ la ka d'a kan dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔnɔna dengue ka tun bɛ hakɛya min yɛrɛ kɔnɔna ko nin dɔgɔkun in na u y'a jateminɛ k'a fɔ ko caman yɛrɛ kɔni farala a kan wali min yɛrɛ kɔni kɛra jɔrɔnakoba ye an ka kɛnɛyako autorité maaw yɛrɛ kɔni bolo ka sanga ni situation in yɛrɛ kɔni min an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ye ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko mesure de sécurité min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'an kan ka min labaara walasa ka se ka an n'an ka denbayaw yɛrɛ kɔni kisi ni bana kofɔlen yɛrɛ kɔni sɔrɔli ma k'a laɲininen don bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ an ko mesure de sécurité nin yɛrɛ kɔni baara ko wa an ka hakili to an ka kokɛtaw yɛrɛ kɔni na kosɛbɛ walasa an ka se ka jɔ ɲɔgɔn fɛ min yɛrɛ kɔni dengue bana ye k'o si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni an ka kɛnɛyako autorité yɛrɛ kɔni olu ye welemada kɛ ne ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ka jateminɛ ani an ka hakilisigiko yɛrɛ kɔni ka kan ka fara ɲɔgɔn kan nin wagati yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka mesure dɔw yɛrɛ kɔni labaara mesure minnu yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni bana in yɛrɛ kɔni tɛ cari wa don n'a nataw yɛrɛ kɔni na bana in yɛrɛ kɔni bɛ si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Niger jamana kɔnɔna na. An bɛ
wagati min na fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Niger fintigilakaw olu cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la ni ka banbaci wale maaw si la tunu ka bɔ jamana kɔfɔlen kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɔra ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko février kalo tile 16 ale ni février kalo tile 22 san 2026 ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔnɔna ko min yɛrɛ kɔni Niger ka fintigilakaw ye k'u ye opération caman yɛrɛ kɔni kɛ Niger jamana kɔnɔna na ni o opération yɛrɛ kɔni kɛra opération caman yɛrɛ kɔni ni opération yɛrɛ kɔnɔna opération niya damisa fo ka taa se Gorkuwa opération yɛrɛ kɔnɔna ko Niger ka fintigilakaw ye ni opération caman yɛrɛ kɔni kɛ u ka jamana kɔnɔna na opération mun yɛrɛ kɔni kɛra walasa min yɛrɛ kɔni lakanabali ale ni banbaci wale k'o kɛlɛni ka bɔ Niger jamana kɔnɔna na Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla k'olu ye ni opération min yɛrɛ kɔni kɛ opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu n'u ye banbaci wale maa 17 bɔnɛ ani na ko criminel walima banbaci wale maaw ka complice 33 bɔɲɔgɔn kɔ ko bolo dara olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan ni ka olu yɛrɛ kɔni di Niger yɛrɛ kɔni ka kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ma walasa sɛgɛsɛgɛli baara ka se ka kɛ nin maa nin yɛrɛ kɔni kan don n'a nataw la ko saisie ko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni Niger ka fintigilakaw ye ko ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ k'u y'u bolo da dynamite kala 1998 kan cannabis ni o ye ɲɛnaminimafɛn o kilogramme 48 tajimafɛn litiri 23 ni 250 bɔyan kɔ fo ka taa se furakisɛ kuntan bayirikaw yɛrɛ kɔni ma minnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka cɛnni don maaw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛyako la Niger ka fintigilakaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ k'u y'u bolo da ni fɛnba ninnu fɛnɛ kan ko min yɛrɛ kɔni Niger ka fintigilakaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u filɛ ka jaabi min yɛrɛ kɔni sɔrɔ u ka opération yɛrɛ kɔni na ko jaabi yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye min yɛrɛ kɔni ye réseau criminel ale ni banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ka olu fɛgɛya kosɛbɛ u ka baara jugu ninnu kɔnɔna na ko dɔgɔkun kelen kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ye signalement yɛrɛ kɔni kɛra olu la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye fɛn pɛrɛnta sababu ye k'o yɛrɛ kɔni bɛ jamana in kɔnɔna na kabini Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɔra nin ko in yɛrɛ kɔni kalama o ma gɛlɛya kosɛbɛ u y'u teliya joona ne ka taa ni fɛn pɛrɛnta nin yɛrɛ kɔni k'o la yɛrɛ kɔni o ko hukumu yɛrɛ kɔni na Niger yɛrɛ kɔni ka fintigilakaw ka bolofara minnu yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn pɛrɛntaw yɛrɛ kɔni cɛnni baaraw yɛrɛ kɔni ma olu y'a yira k'a fɔ k'u kɔni ye fɛn pɛrɛnta 2 bɔɲɔgɔn kɔ u ye cɛnni don u bɛɛ lajɛlen na ko fɛn pɛrɛnta 3nan dɔ in yɛrɛ kɔni ko ale yɛrɛ kɔni pɛrɛnna nka a ma maa si yɛrɛ kɔni jogi wa a ma maa si bɔnɛ ani na ko nka ko Niger ka fintigilakaw ka bolimafɛn dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'a ye cɛnni fitinin yɛrɛ kɔni dɔrɔn de don o la ko ɲɛ tɛ a ma se maa si yɛrɛ kɔni ma ko Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ni opération minnu yɛrɛ kɔni kɛ opération in tilancɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛra ni renseignement yɛrɛ de kɔni ye ko wa u ye ni opération minnu yɛrɛ kɔni kɛ opération in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni Niger jamana nima yɔrɔba minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ min Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni u sera ka o yɔrɔ ninnu lakana sabati wa u sera ka dimi juguba yɛrɛ de kɔni don jɛkulu maramafɛntigiw ale ni réseau criminel maaw yɛrɛ kɔni na ni localité kofɔli ninnu kɔnɔna na ko opération niya ko hukumu yɛrɛ kɔni na ko février kalo tile 16 tɛmɛnen san 2026 fitirida wagati yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu taara opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ fleuve Niger yɛrɛ kɔni rive droite la ko nin don kofɔlen fitirida yɛrɛ kɔni fɛ alerte yɛrɛ de kɔni sera Niger fintigilakaw ma k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni cɛ maramafɛntigi dɔw ye k'olu yɛrɛ kɔni donna Sirem Tondi Kware village yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko kabini ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni laseli kɛra Niger yɛrɛ kɔni ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma Niger ka fintigilakaw ka bolofara dɔ yɛrɛ kɔni wulila teliya la walasa ka se ka taa nin zone kofɔlen kɔnɔna na walasa cɛ maramafɛntigi minnu yɛrɛ kɔni donna yen nɔ ka olu bali u ka walejugu kɛli la nin yɔrɔ kofɔlen na ko Niger ka fintigilaka ka bolofara minnu yɛrɛ kɔni taara ni opération yɛrɛ kɔni kɛ k'u ka teliya u ka baara kɛ ko ɲumanlen don ka cɛsiri sababuya yɛrɛ kɔni na cɛ maramafɛntigi minnu yɛrɛ kɔni kun donna nin village yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u sera ka olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na ko Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni tilalen ni opération yɛrɛ kɔni na k'u ye opération de ratissage yɛrɛ kɔni kɛ zone yɛrɛ kɔni kɔnɔna na opération de ratissage yɛrɛ kɔni senfɛ k'u sera ka u bolo da fusil AK-47 kelen kan u y'u bolo da marifa chargeur 4 fɛnɛ kan poste radio portatif ni o ye TYT marque de ye ale ni minan caman yɛrɛ kɔni kan ni min yɛrɛ kɔni banbaci wale ma ninnu u ka boli yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bolila ka taga ka minan minnu yɛrɛ kɔni to ko Niger ka fintigilakaw u sera ka u bolo da ni fɛnba nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka ratissage in senfɛ ko don tɛmɛnenw na ala ma mɛn kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni banbaci wale maaw olu taara village dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ne ko village maaw yɛrɛ kɔni ka baganw yɛrɛ kɔni suyɛnni ka taa n'u y'a yira la k'a fɔ ko ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ komi Niger ka fintigilakaw u sera ka bagan yɛrɛ kɔni minɛ banbaci wale maaw la ni ka bagan bila lakana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o kɔfɛ bagan yɛrɛ kɔni seginna u tigiw yɛrɛ kɔni ma ko ni opération yɛrɛ kɔni kɔfɛ kari tɛmɛnen février kalo tile 22 san 2026 fitirida wagati ko Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni kun bɛ patrouille dɔ yɛrɛ kɔni na Kuro Gelajo secteur yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ka Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni to patrouille la ni localité kofɔlen na ko Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni taara bɔ banbaci wale maaw ka guetteur dɔ yɛrɛ kɔni ka kabini Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɔra nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni kalama u ye fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ale neutraliser
wali mi yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni Niger fintigilakaw kɔni y'a faamu k'a fɔ ko nin zone kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Banbaci walimaw kɛmɛ ni ka maa dɔw yɛrɛ kɔni recruter walasa ka se ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɛlɛmɛlɛ u ka mouvement kɔnɔna na ko opération Damisako hukumu yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni Niger ka fintigilakaw olu ye opération caman yɛrɛ kɔni kɛ jamana in kɔnɔna na ko taratajan tɛmɛnen février kalo tile 17 san 2026 min yɛrɛ kɔni Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu taara Bumba sugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni ka nin sugu kofɔlen yɛrɛ kɔni lakori ka sɔrɔ ka don sugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka wolomali baaraw kɛ ko Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni y'u ka nin contrôle min yɛrɛ kɔni kɛ nin sugu kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ye contrôle yɛrɛ kɔni carini ka taa n'a ye fo bada kɛrɛfɛlaw la ko Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni taara ni opération min yɛrɛ kɔni kɛ bada kɛrɛfɛla yɛrɛ kɔni na o opération yɛrɛ kɔni senfɛ Niger ka fintigilakaw sera ka u bolo da kurun belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni kan kurun belebeleba min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kurun fitini 19 yɛrɛ de kɔni kun bɛ ni kurun belebeleba in kun bɛ fɛ ka ba tigɛ ni nin ye ka t'u di dɔw yɛrɛ de kɔni ma k'u kɛlen ni ka nin kurun kofɔlen yɛrɛ kɔni na u ye wolomali min yɛrɛ kɔni kɛ kurun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u sera ka u bolo da fusil de chasse 4 kan bi cartouche artisanale fo ka taa se minan suguya wɛrɛw yɛrɛ kɔni ma ko min ye Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ni opération in senfɛ u sera ka u bolo da u bɛɛ lajɛlen kan ko ni opération yɛrɛ kɔni dugusajɛ ni o bɛnna arabajan in ma février kalo tile 18 san 2026 sufɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko Tombo Muzo poste frontalier min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko Niger ka fintigilaka minnu yɛrɛ kɔni bɛ o yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na k'olu kɔni ye mission belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni labɛn ka d'a kan u y'a jateminɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni cɛ maramafɛntigi dɔw ye k'olu yɛrɛ kɔni bɛ yala yala moto yɛrɛ kɔni sanfɛ nin zone kofɔlen in kɔnɔna na ko Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ni mission min yɛrɛ kɔni labɛn nin zone kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o mission yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye Niger ka fintigilakaw sera ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don moto kelen yɛrɛ kɔni na ni marifa cilen ni ka ɲɛsin moto in yɛrɛ kɔni ma ko marifa AK47 fo ka taa se munition caman yɛrɛ kɔni ma k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jenna Niger ka fintigilakaw kɔni opération yɛrɛ kɔni senfɛ ko Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni kun bɛ ka cɛ maramafɛntigi minnu yɛrɛ kɔni kɛ moto la ni yɔrɔ kofɔlen ni yɛrɛ kɔni na ko cɛ maramafɛntigi ni yɛrɛ kɔni sera ka tila Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni na k'u bolila ni k'u kunda Nigeria jamana fanfɛla yɛrɛ kɔni kan ko nin zone kofɔlen kelen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min ye Niger ka fintigilakaw olu kun bɛ ka patrouille yɛrɛ kɔni kɛ Orubule localité yɛrɛ kɔni na ni localité kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Yelu Nord yan fanfɛla yɛrɛ de kɔni na ko nin do kofɔlen yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni siellement yɛrɛ kɔni lasera olu ma k'a fɔ k'a bɛna fɔ min yɛrɛ kɔni maa maramafɛntigi dɔw k'u bɛ yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na ko kabini o yɛrɛ kɔni kɛra min ye Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu ye opération yɛrɛ kɔni labɛn o opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u sera ka cɛ maramafɛntigi kelen yɛrɛ kɔni faga marifa min yɛrɛ kɔni kun bɛ cɛ maramafɛntigi yɛrɛ kɔni bolo ko Niger ka fintigilakaw sera ka u bolo da o marifa in yɛrɛ kɔni kan ko opération Garkuwa ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye Niger ka fintigilakaw k'u taara opération yɛrɛ kɔni kɛ Niger kɔrɔnya fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko février kalo tile 18 tɛmɛnen san 2026 ko ka Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni to patrouille dɔ yɛrɛ kɔni na u taara bɔ bolimafɛn dɔ yɛrɛ kɔni ka bolimafɛn min yɛrɛ kɔni kun bɛ ka bɔ Anzegère localité yɛrɛ kɔni na wa bolimafɛn yɛrɛ kɔni kun bɛ ka i kunda Diriku localité yɛrɛ de kɔni kan ko Niger ka fintigilaka minnu kun bɛ patrouille yɛrɛ kɔni na u ye bolimafɛn kofɔlen yɛrɛ kɔni lajɔ u kɛlen ka bolimafɛn kofɔlen yɛrɛ kɔni lajɔ u taara bɔ a kalama k'a fɔ ko tajimafɛn yɛrɛ de kɔni kun bɛ nin bolimafɛntigi yɛrɛ kɔni kun na ko wa tajimafɛn yɛrɛ kɔni a kun bɛ ka taa n'a ye tilenbaliya de kɔnɔna na k'u kɛlen ni ka bolimafɛn kofɔlen yɛrɛ kɔni lajɔ u kɔni y'u bolo da maa 3 yɛrɛ kɔni kan ko wa bolodara ni maa 3 nin yɛrɛ kɔni kan kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi u bɛ Niger yɛrɛ kɔni ka kiritigilamaw yɛrɛ kɔni bolo walasa u kun bɛ ka taa nin tajimafɛnba in yɛrɛ kɔni di maa min yɛrɛ kɔni ma u bɛ se ka o yɛrɛ kɔni fɔ cogo min u ni ɲakili min ka kan u ka nin wale yɛrɛ kɔni na u ka se ka dɔn u ka donna nataw yɛrɛ kɔni na Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko février kalo tile 16 ani ni février kalo tile 22 ɲɔgɔn cɛ la k'olu ni opération belebeleba nin yɛrɛ de kɔni kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi États-Unis ale ni Iran olu yɛrɛ kɔni bɛ kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni na u ni ɲɔgɔn cɛ la walasa fɔɲɔgɔnkɔ fila min bɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ la ka dankari o fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ kɔni na ka sanga ni o kuma ɲɔgɔnya nin yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn fɛ a yirala k'a fɔ ko araba tɛmɛnen février kalo tile 25 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni États-Unis gouvernement ma k'olu ye sɔrɔko sanction kura yɛrɛ kɔni ta ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma ko États-Unis filɛ ni ka nin sɔrɔko sanction kura minnu yɛrɛ kɔni ta ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma États-Unis o sanction yɛrɛ kɔni ta walasa ka Iran yɛrɛ kɔni fanga dɔgɔya kosɛbɛ ale ni Iran bɛ sɔrɔ min yɛrɛ kɔni kɛ k'o dabɔ a ka pétrole yɛrɛ kɔni na ka caman yɛrɛ kɔni bɔ o sɔrɔ in yɛrɛ kɔni na wa wale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ ala tɛna na mɛn yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni États-Unis ka maaw ni Iran ka maaw yɛrɛ kɔni olu bɛna taa Suisse jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa ka se ka négociation tɛmɛ o ni ɲɔgɔn cɛ la Iran ka programme nucléaire ko yɛrɛ kɔni na États-Unis ka ministère des finances yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la ni a ka service min yɛrɛ kɔni bɛ ni o service man yɛrɛ kɔni ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don sanction économique yɛrɛ kɔni boli la maa wɛrɛw kan o
service man yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye États-Unis ka ministre des finances yɛrɛ kɔni ye k'a ye maa 4 yɛrɛ kɔni bila a ka liste noire kan ko ni maa 4 minnu yɛrɛ kɔni bilala États-Unis yɛrɛ kɔni ka ministre des finances yɛrɛ kɔni ka liste yɛrɛ kɔni kan ko maa 4 nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni Iran ka jamana kɔnɔdenw de ye ko min yɛrɛ kɔni ye États-Unis ka ministre des finances yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni ye Iran ka société fo ka taa se a ka navire 12 bɔɲɔgɔnko yɛrɛ kɔni ma min ye États-Unis yɛrɛ kɔni ka ministre des finances a bɛ sanction ta ninnu bɛɛ lajɛlen kama ni k'u fara a ka liste noire yɛrɛ kɔni kan États-Unis mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla k'u filɛ ni ka ni maa minnu yɛrɛ kɔni bila u ka liste noire yɛrɛ kɔni kan ko ni maa nin yɛrɛ kɔni bɛ maaw la minnu yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don navire yɛrɛ de kɔni tɛmɛli ma dogo yɛrɛ kɔni na navire min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Iran ka pétrole yɛrɛ de kɔni bɛ a la ko o navire min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni min yɛrɛ kɔni ye Iran yɛrɛ kɔni ye États-Unis kɛmɛ ni ka embargo min sigi ale kan u b'u dɛndɛn ni ka embargo in yɛrɛ kɔni sɔsɔ ni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye États-Unis ale kɛmɛ ni ka embargo yɛrɛ kɔni sigi Iran yɛrɛ kɔni kan a ka exportation kow la kɛrɛnkɛrɛnnenya la pétrole ko wale yɛrɛ kɔni dun bɛ ka kɛ sababu ye min yɛrɛ kɔni ye Iran ye ale bɛ ka pétition minnu kɛ a ka jamana kɔnɔna na a bɛ se ka olu financer ko Iran ka banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni a bɛ ka se ka olu fɛnɛ financer k'o dabɔ a ka pétrole feereli la wa Iran ka programme nucléaire yɛrɛ kɔni a bɛ ka se ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni financer ka d'a kan ja k'a bɛ k'i dɛn yɛrɛ de kɔni ni ka États-Unis ka embargo in yɛrɛ kɔni k'o suɲɛ tarata tɛmɛnen février kalo tile 24 san 2026 min yɛrɛ kɔni États-Unis jamana ɲɛmaa ni o ye Donald Trump yɛrɛ kɔni ale bɔra ni ka Iran yɛrɛ kɔni accusé k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni Iran k'ale kɛmɛ ni ka missile juguba dɔw yɛrɛ kɔni développer missile minnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ menace ye Europe ale ni États-Unis ka fintigilakaw ka base yɛrɛ kɔni ma ko k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Iran yɛrɛ kɔni bɛ fɛɛrɛ latigɛ la ni ka missile jugumanba wɛrɛw yɛrɛ kɔni dilan min ka jugu ni dilanni minnu b'a bolo ye ka ban missile minnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka fili kabini k'i to Iran jamana kɔnɔ la fo États-Unis jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ na a bɛ Iran yɛrɛ kɔni accusé k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Iran bɛ ka o wale in yɛrɛ de kɔni kɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'alisa a laɲini juguba min yɛrɛ kɔni bɛ Iran kɔnɔ ni o de ye ka arme nucléaire yɛrɛ kɔni dilan k'alisa Iran yɛrɛ bɛ ka continuer a ka o baara in fɛ ko yɛrɛ de kɔni na min yɛrɛ kɔni olu États-Unis yɛrɛ kɔni sanga ani wagati u bɛ sanction ta ni k'a bin Iran yɛrɛ kɔni ka walasa min yɛrɛ kɔni ye Iran ale ka dɛsɛ k'a ka ni arme nucléaire in yɛrɛ kɔni financement baaraw yɛrɛ kɔni kɛ araba tɛmɛnen février kalo tile 25 san 2026 min yɛrɛ kɔni Zimbabwe gouvernement maaw yɛrɛ kɔni olu bɛ ordre yɛrɛ kɔni di ko min yɛrɛ kɔni Zimbabwe ka dugu jukɔrɔfɛnw yɛrɛ kɔni ko n'a bɔra a kana na tabilen ni ka taa n'a ye jamana wɛrɛw kɔnɔna na k'a fɔ ko ka a ko o yɔrɔ nin yɛrɛ kɔnɔna k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni Zimbabwe ka dugu jukɔrɔfɛnw yɛrɛ kɔni ko n'u bɔra Zimbabwe dugu jukɔrɔla yɛrɛ kɔnɔna u koli baara bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ kɛ Zimbabwe jamana kɔnɔna na walasa min yɛrɛ kɔni Zimbabwe autorité maaw ye olu ka se ka contrôle ba yɛrɛ kɔni boli u ka dugu jukɔrɔfɛnw yɛrɛ kɔni kan Zimbabwe gouvernement maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla k'u filɛ ni ka nin décision min yɛrɛ kɔni ta décision in yɛrɛ kɔni bɛ labaara an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wa ni décision in yɛrɛ kɔni wililen o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni Zimbabwe gouvernement maaw ye décision kura wɛrɛ ta ko kan ko wa décision in yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ ni ka ɲɛsin Zimbabwe yɛrɛ kɔni ka dugu jukɔrɔfɛnw bɛɛ lajɛlen de ma ni olu la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Zimbabwe ka dugu jukɔrɔfɛn minnu yɛrɛ kɔni bɔra ni olu yɛrɛ kɔni bɛ sira la ka ban ka taa jamana wɛrɛw kɔnɔna na walasa ka se ka taa u koli ni u bayɛlɛmali baaraw kɛ ko olu si yɛrɛ kɔni kana na bɔ bilen k'u bɛɛ lajɛlen ka lasegin ka na jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Zimbabwe ka ko ministre yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla k'a jigi dalen don u ka jamana industrie minière yɛrɛ kɔni ka k'a fɔ ko Zimbabwe autorité maaw filɛ ni ka décision min yɛrɛ kɔni ta Zimbabwe jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka intérêt la k'a fɔ ko industrie minière minnu yɛrɛ kɔni bɛ Zimbabwe jamana kɔnɔna na k'u bɛna u bolo di Zimbabwe autorité maaw yɛrɛ kɔni ma walasa u ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka nin baara in yɛrɛ kɔni kɛ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi dugu jukɔrɔfɛn minnu yɛrɛ kɔni bɛ jamana caman yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu yɛrɛ kɔni nafa bɛ ka bonya kosɛbɛ diɲɛ kɔnɔna yɛrɛ kɔnɔna o wale yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni dugu jukɔrɔ nafamafɛn yɛrɛ kɔni bɛ maa minnu yɛrɛ kɔni bolo olu bɛ ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka u ka dugu jukɔrɔfɛnw yɛrɛ kɔni lakana u bɛ contrôle min yɛrɛ kɔni bolo u ka dugu jukɔrɔfɛnw yɛrɛ kɔni kan u bɛ fɛ ka o kow yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ o yɛrɛ de kɔni na kuma dɔw yɛrɛ kɔni na u bɛ société minière yɛrɛ kɔni wajibiya minnu yɛrɛ kɔni nana u ka dugu jukɔrɔ nafolo yɛrɛ kɔni bɔ k'a fɔ o man yɛrɛ kɔni ɲɛna k'u ka usine yɛrɛ kɔni jɔ jamana nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na usine minnu yɛrɛ kɔni na u bɛ dugu jukɔrɔ nafolomafɛn nin yɛrɛ kɔni bɔ ni ka u ko baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ jamana kɔnɔna na k'a kana na bɔ bilen ni k'a bila ka taa jamana wɛrɛ kɔnɔna na k'a fɔ ko ka taa koli walima a bayɛlɛmali baaraw kɛ wa Zimbabwe ka ministre mini yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko don n'a nataw yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni Zimbabwe autorité maaw yɛrɛ kɔni k'u bɛna na kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni tɛmɛ u n'u ka jamana industrie minière yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la walasa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Zimbabwe maaw yɛrɛ kɔni ka laɲini min u ka dugu jukɔrɔ nafolomafɛnw yɛrɛ kɔni na ka se ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ u ni entreprise minière yɛrɛ kɔni
kɔni ɲɔgɔn cɛla o kow la an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye farafina jamanaw yɛrɛ kɔni olu caman kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ kow bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni u ka dugu jukɔrɔ nafamafɛnw yɛrɛ kɔni ka u ka contrôle barika bonya o kan kosɛbɛ walasa i ka contrôle yɛrɛ kɔni dun ka bonya i ka dugu jukɔrɔfɛnw yɛrɛ kɔni kan fa baara bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka kɛ i ka jamana de kɔnɔna na o de la farafina jamanaw bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ka usines jɔ u yɛrɛ ka jamanaw kɔnɔna na usine de raffinage yɛrɛ kɔni walasa u ka dugu jukɔrɔfɛnw kana na bɔ ka taa jamana wɛrɛw la k'a fɔ ko ka a koli walima a bayɛlɛmali baaraw kɛ yen nɔ ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo mali kɔnɔ ani mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ka ni na carilen ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ la ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma